aw ye kunnafoniw di k'a yira k'a fɔ ko fanga jaso ko dɔ tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ yan ko a ma se ka sira sɔrɔ. Wolomasiri taba dɔw a yira sa k'a fɔ ko olu minɛna waleya in sen fɛ. A don n'a dugusajɛ an ko malidenw bɛɛ ma an ka kumakanw na yan nka an bɛ gouvernement kɔnɔ ni o ye laseli min kɛ an na o da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan i n'a fɔ an bɛ kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen di cogo min. Bi su in na Mali télévision soba la ministre min bɛ ni ale ye général division Daouda Ould Mohamedou ni ye waati min na Radio Mali ka journal daminɛna a yirala k'a fɔ ko communiqué bɛ ale bolo communiqué min n'o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'u olu ye wolomasiri taba dɔw ye ka taa se faransikaw ka duguden dɔ ma k'olu kɔni yera fɛn na fɛn min tun bɛna tali kɛ ka ɲɛsin fanga jaso ma anw fɛ yan. Mali gouvernement ka communiqué ni Daoudi y'a kalan su in na kuma min b'a kɔnɔ o de filɛ nin ye ko ka kɛ ni fanga jaso min n'o baaraw daminɛna utu kalo tile fɔlɔ n'a ma se ka sen sɔrɔ Mali la ko Mali gouvernement b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye fanga jaso ye min ma se ka sira sɔrɔ ko koaraw daminɛna kabini utu kalo tile fɔlɔ su Mali kɔnɔ waleya in k'a sera ka bali ala ni Mali wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔn n'u ka cɛsiri ni timinanja an'u ka janto yɛrɛ la o hukumu kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra communiqué kɔnɔ kuma do fala ye ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra sa o taara bɔ maa dɔw minɛli la maa minnu tun bɛ ko in na n'olu tun b'a fɛ ka fanga jaso in kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko coup d'état maa min b'a la sa n'o o y'a maa fɔlɔ ye o ye Faransika ye nin waati in na k'u ye ale lamɛn mun ye kiiri tigilamaw ye u y'a bila u ka bolo kan ale kɔfɛ maa wɛrɛ min bɛ yen o ye général Nema Sagara ye filanan min bɛ yen ka da o kan o ye général Abbas Damele ye ni maa minnu minɛlen filɛ nin ye communiqué kɔnɔna na k'a kɛra sariyaw ale ni jamana yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔna na baara minnu bɛ sigi sen kan yaasa ka se ka jamana fangandaraki bali o wulikajɔ n'o cɛsiri k'a kɛra o kɔnɔna na Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka kelenya o bɛ se ka sabati cogo min gouvernement ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri faso calatigɛ jɛkulu n'an b'a fɔ olu ma institution jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka maliya ani jamanadenw ka lakana ko kɔni u tɛna se k'a to yen fiyewu k'u sigi maa kana k'i bɛna fanga jaso kɛ fanga jaso min n'o bɛ sariya sunba ale sɔsɔli ko fɔ n'o ye waleya cɛjugu min n'o kɔnnen don kosɛbɛ o y'a to sa wolomasiri tabaw ka maa basigilenw olu ye nin lasɔmini min kɛ kabini utu kalo tile fɔlɔ u ye wulikajɔ kɛ sa k'u boloda maa mun kan olu de fɔlen filɛ nin ye aw ye gouvernement ka communiqué la k'a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an hakili sigi k'an diinɛ n'an hamiya bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye se fɛn fɛn b'an ye k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya Mali ka basigi kɔnɔna na communiqué in ale fa sirila bi utukalo tile 14 san 2025 Mali gouvernement ale fɛ communiqué in kalalen kɔfɛ Mali Radio Mali la télévision soba la u ye dantigɛli wɛrɛ fana kɛ ka fara communiqué in kan min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu minɛna olu bugunatigɛ kelen kelenni maa 11 o jate do fala ye an bɛ taa ORTM jabaranin télévision sanfɛ baara in kɛra cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lamɛn cogo min na ani ka faamuya sɔrɔ a la. L'identité des personnes interpellées. Voici en image les personnes interpellées. Général de brigade Abbas Dambélé. Général de brigade Nema Sagara. Lieutenant-colonel Baba Dambélé. Lieutenant-colonel Saïbou Keïta. Lieutenant-colonel Mamadou Di Tchekoro Diara. Lieutenant-colonel Sungalo Diop. Capitaine Mohamed Ouattara. Caporal Amadou Bouba Koulibaly. Sergent-chef Boukari Karakodjo. Yakuba Kodjo.
Et parmi les personnes interpellées figure un étranger. Il est de nationalité française. Son nom, Yann Christian Bernard Vézilier. Il a participé activement à l'opération déjouée avec succès par les services spécialisés. Ninkoi Anyemi sera la China, Kakeni Wale Aïni, Oeni. Nganya me ko sege ube sena, Nininu be sena, Bololo sera ufe, Negajuru sera ufe, Jamanare konna na sigana aneni wuliga jo hukumu konna na, Bara tobe sena alibi, Wafana maubei, olu fana kan ka bila sariya tigilamaw ka bolo kan na ala sɔnna ma n'an ye kibaruya kura minnu sɔrɔ a ko la ka bɛn sini sɔgɔmada ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an nana ka na a kurakuraya maaw ye ni kɔni ye daɲɛ fɔlɔ ye daɲɛ fɔlɔ min an b'o fɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko kuma min tun bɛ ka fɔ a mɛnna bi gouvernement bɔra k'a sɛbɛnciya k'a daŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maa minnu minɛna fala ye u bugunatigɛ yera kuma minnu tun bɛ ka fɔ u dɔw sɛbɛnciyara waliya minnu tun bɛ senna a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni maa 11 jate an bɛ se k'a fɔ bi o bugunatigɛ kɔni o bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ maaw ɲɛ bɛ olu la ka kɛ ni ko a n'a kɛcogo ye sɛgɛsɛgɛli fana o bɛ ka to senna n'an bɔra yen général